alsa an ka taa surugu dugutigi la do wɛrɛ an na taa kɛ si wɛrɛw la n'an bɔra surugu dugutigi la sisan an bɛ kuranna fila in fɔ an bɛ taa jɔ yen n'ala ye dimanche jira an na n'an an ma sɛgɛn kojugu an na alsa an na tɛmɛ ni bilisi surugu dugutigi ko di ne mamuso ko a ko an ka dugu bɛɛ a ko n'u du fila tɛ ko di maa si tɛ min ma baga dun a ko nka walahi ko n ka kɛra k'a ban ale ma buwasi a ko nka surugu dugutigi de kama ale ma buwasi n'o ye mun kɛ a ko ni dugu jɛra a ye nin yɔrɔ in ta a ye mankan da a ka nin yɔrɔ in ta nin ye adamadenw balo yɔrɔ de a ye tula bɛ ka fɛn dɔ fɔ fɛn min internet ka fɛn don nka internet ka fɛn tɛ a y'a faamuya internet ka fɛn don nka internet ka fɛn tɛ ne ko internet ka fɛn tɛ Mali la n'i y'a bila valeur dɔgɔ dɛ nka ne bɛ ka dalilu dɔ di aw ma a bɛ mɛn a t'a ɲɔgɔnna sɔrɔ a bɛ mɛn a t'a ɲɔgɔnna sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka surugu dugutigi ka garisɛgɛ ɲini i bɛ fɛ ka kɛ garisɛgɛ ko di ni dugu jɛra i b'i tɛgɛ jɔ ko bisimila i bɔ kile fila de kan a ne muso ko ten k'ale tun b'a gan kile fila voilà komi n tɛ fɛ ka n gan o a ko ale tun b'a gan kile fila kan a b'a tɛgɛ gan sɔgɔmada fɛ a selilen kɔ ale b'a fɔ tu bisimila surugu dugutigi surugu jamanatigi Jibura Fama n bɛna ale tɔgɔ fɔ o yɔrɔ in na mɛ a b'a hakili to tɔgɔ in na a ye yɛrɛ de b'i tɔgɔ fɔ mɛ ale b'a fɔ cogo min na n bɛna a expliquer ten fɔlɔ a ko ale b'a fɔ tu bisimila surugu dugutigi surugu jamanatigi Jibura Fama ni sitankɔrɔba kɛra jakuma wɛrɛ ni fɛn ma ala dun fɛn kana ne dun ni fɛn ma kɛra dun fɛn kana ne dun san nana a ma fɛn jugu woloma a ma fɛn ɲuman woloma a y'a jigin bɛɛ ka foro la a t'a jigin ne ka foro la ne ko ala ne ko hakɛ i b'i tɔgɔ de fɔ ye k'a fɔ ko san nana a ma fɛn jugu woloma a ma fɛn ɲuman woloma a y'a jigin bɛɛ ka foro la a t'a jigin ne ka foro la ne ko ala ne ko hakɛ a ko ale min kɛ siɲɛ 4 sɔgɔmada fɛ k'a ɲɛda san a ko kɔngɔ bɛ don k'a bɔ walahi min kɔni bɛ don a bɛ sɔrɔ cogo min na ala de bɛ ala bɛ na n'o de karamɔgɔkɛ n'i bɛ nin kɛ ka taa sugu la ala bɛ sɔn ala mago tɛ la k'i ye kafiri ye silamɛ k'a tɛ san jigin foro la san kɔni ye san de a ko san nana a ma fɛn jugu woloma a ma fɛn ɲuman woloma a y'a jigin bɛɛ ka foro la a k'a jigin ne ka foro la o kumana k'a fɔ k'i bɛ ta i bɛ ta nka o t'a la musow ta ye 4 ye cɛw ta ye 3 ye nka n'i bɛna kɛ ka tulu dilan ko ni 21 cɛ 28 muso musow ta ye 4 parce que silamɛkɔrɔba ale ye muso ne ye cɛ ne ta ye 3 ko ni ale ta kun ye 4 a b'a hakili to nin nka sisan an bɛna surugu dugutigi laban min di su in na n tɛ maga ale la bilen surugu dugutigi a dalilu filɛ ko di n ka kalanden bɛɛ n ye dugawu k'a ye n y'a ɲini ala fɛ ne maa o maa taara i faso la n'i y'a kɛ ala ka barika don n'i y'a kɛ diɲɛ ni o ni dɔ bɛna fɔ sisan ni maa min t'i ka kalanden ye i y'a faamu ni maa min t'i ka kalanden ye hali ni tɛ ne ka kalanden ye i y'a faamu a ka ɲi a ta sa hali ni tɛ ne ka kalanden ye n y'a ɲini masa arahamani fɛ n'i ye nin kɛ ala ka barika don a ko n'i tɛ fɛ ka dɛsɛ i fɛ ka sɔrɔ kɛ dugutigi ka safinɛ dilan ko di mɛ i bɛ mun kɛ musow bɛ ɲɔ susu yɔrɔ min na kolonkɔrɔ buguri ko di kolonkɔrɔ buguri n'a an ye nin fɔ an b'an to yan n bɛ Tarawele fɔ Tarawele Ansari Badiri Sikaso ale de ye nin ɲini k'a tɛntɛn k'a fɛ ka na diya tuguni nka ni mɔgɔ ye ɲuman k'i a fɔ walahi o ni fɔ ka kan o ye fɛn dɔ ye u b'a fɔ a ma Ansari Badiri Tarawele ne ye nin fɛn caman fɔ ale y'a caman ɲini ka na di Ayatollah alhamdulillah an b'a fɔ Bɛlɛdugu ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ne ye nin fɛn o fɛn fɔ n t'a fɔ a nana bɛɛ di yan nka a ko Ayatollah a ko walahi ne e ko i mamuso kaba fɔ n sigilen b'i yɛrɛ ko cogo di a ko parce que ne yɛrɛ tun bɛ cogo min na an ka mɔgɔw bolo n b'o dɔn a ko i ye nin fɛn min fɔ ale de b'a ɲini de ka na di yan n'a y'o bɛɛ fɔ maraka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yan a bɛ Bamakɔ yan n ko bɛ taa a ɲini o kɔni maraka ninnu ala fana y'a di yan sabu a bɛ taa ɲini yɛrɛ e yɛrɛ de ka di ne ye ka n'a di yan walahi bilahi marakakɛ bɛ taa ɲini de ka na di ne ma n b'o fɔ nin yɔrɔ in na nka ne bɛna yɔrɔ min fɔ a ye walahi n ka kalandenw don dɔ la aw ne kelen kelen bɛ se ka sigi don dɔ a bɛna fɔ karamɔgɔ ye nin dalilu di yan girin mɛ n bɛ se ka min fɔ a ye jama cɛla n'a y'a kɛ n ka dugawu ye surugu dugutigi ni ka kalanden fɛn fɛn y'a kɛ ne da sera surugu dugutigi yɔrɔ o yɔrɔ ma fɛn fɛn y'a kɛ ala ka barika don nin yɔrɔ in ni diɲɛ dafɛn fɛn fɛn kamana gana ka s'i ma ko foyi tɛ ɲɛ a bolo k'ala tɛ s'a balo kɔrɔ ko di
ta muso ka ɲɔsusu yɔrɔ buguri ɲini alhamdulillah ni y'a ɲini safinɛ qualité o qualité ja kulukoro do safinɛ do farafin safinɛ do n'a k'a la i k'a susu n'a ye n'i y'a susu sugu dugutigi kalan na siɲɛ 70 i k'a d'a ma a k'a ko wallahi n'i y'a kɛ a fɔ k'i karamɔgɔ ye labilali dalu ye wallahi ne ka diɲɛ bɛɛ a bɛ kɛ alhamdulillah musow ka ɲɔsusu yɔrɔ buguri kabako de b'a la hali fɔlɔ turabudala ŋanaw n'u tun bɛ turabu da ndiɲɛso buguri ani musow ka ɲɔsusu yɔrɔ wallahi ani ko bɛɛ b'a la dɛ karamɔgɔkɛ sigere de bɛ musow ka ɲɔsusu yɔrɔ buguri la sigere de b'a la mais a buguri dɔ ɲini i k'a kɛ safinɛ na safinɛ qualité o qualité y'i ja parce que ni muso olu tun bɛ safinɛ minnu dɔn o ye safinɛ fin ninnu de tulujɛ safinɛ ninnu i y'a faamu wa olu tun b'o de dɔn olu tun tɛ an ka nin safinɛ ninnu dɔn o mana ale ye ne kalan na n'o sira de ye mais ne yɛrɛ tɛ k'o la ne y'a tun tɛ k'o la ne y'an ko a la an dalen ko n bɛ ka kasa mɛn nɔfɛ yɔrɔ n tulo bɛ mɔriw la ko ni ye mɔri ye i tɛ ko safinɛ na awɔ a safinɛw bɛ yen safinɛ ne bɛ taa safinɛ san fo daba wallahi kan taxi o pharma piro ne b'a bɛɛ ko parce que an y'ala wele faamuya min ani olu y'a faamuya min ye kelen tɛ voilà an y'ala faamuya n'a barika donni la ka ban safinɛ tɛ se ne dugawminɛ wulili nɔfɛ safinɛ tɛ se k'a bɔ wallahi safinɛ tɛ se voilà ni dugawminɛ nana barika bɛ cɛ o cɛ da la n'a ye fɛn dɔ d'i ma safinɛ tɛ se k'a bɔ a tɛ se ala k'an bɛ sɔrɔ n'i ye kolonkɔrɔ buguri sɔrɔ n bɛna a yɔrɔnin expliquer a ka fara n ka kalanden bɛɛ walima diɲɛ bɛɛ nka n bɛ kuma ni n ka kalandenw ye précisément ni min y'a kɛ a tila ka diɲɛ bɛɛ wa ni maa min y'a ye diɲɛ kɔnɔ k'a kɛ n ka diɲɛ bɛ yen ne yɛrɛ de y'a di a y'a kɛ alhamdulillah ni maa dɔ ser'i ma ko foyi tɛ ɲɛ a a fɔ k'a ka taa safinɛ ɲini n'a ye safinɛ sɔrɔ i bɛ kolonkɔrɔ buguri ɲini kolonkɔrɔ buguri a kolonkɔrɔ buguri ye jumɛn ye musow bɛ ɲɔ susu yɔrɔ min na dugukolo yɔrɔ min bɛ mugu ye ɲɔ b'a la bugu b'a la fɛn bɛɛ b'a la i b'o dɔ de ta k'o kɛ safinɛ na k'a mélanger ka sɔrɔ ka i sigi n'a ye misaliya la ni mɔgɔ min a bɛ ka kɛ mɔgɔ min ye sisan an ko misaliya ta ni Ivo ye sisan dɔ taara ni ne yɛrɛ i b'o o tigi ka safinɛ i b'o minɛ parce que dɔ bɛna fɔ yalama a b'a kɛ maa ye ni maa t'a kɛ maa ye mɔriya ye jumɛn ye mɔriya tɛ foyi ye maa k'a kɛ maa ye heure kelen de dafara yan n'olu tigi sera heure kelen ma a b'i sɛgɛn i y'a faamu i bɛ mun kɛ i b'i tɛgɛ kɛ tan o b'a sɔrɔ safinɛ in b'i bolo o b'a fɔ to bisimilayi suruku jamanatigi jikura faama Muhamadu Fane Ivo kɛra jakuma wɛrɛ ni fɛn ma ala dun fɛn kana dun ni fɛn ma kira dun fɛn kana dun ne ko ala ne ko a kira i b'a kalan na siɲɛ 70 k'a d'a ma a ka taa ko a la ni ko foyi tɛ ɲɛ a bolo wallahi billahi hakilila tigɛ hali n'a dɛsɛlen don a balo la a bɛna f'i ye ko ala ni ce karisa i ni ce ayatollah kojugu